Ayiwa, yanfɛnjugu ani yanfɛn ɲuman, jinɛ ni kɔmɔ ani gwɛtɛw, aw bɛɛ lajɛlen ka diɲɛ. Yan kojugu ani yan ko ɲuman, aw bɛɛ k'an mago to. Bamananw ko ko bɔ kan tɛrɛ, sa kan to, ko bɛɛ b'i fa nɔ la, fa bɛɛ b'a ta fa nɔ la. K'an sara san na, k'an sara dugukolo la, k'an sara furufurancɛ la. N ka ɲan jeli, ka ɲan saba, ka kelen di san ma, ka kelen di dugukolo ma, ka kelen di bɛnba Sɔlɔmin jansataw ma, olu ka o lase damagama ma, damagama k'o kɛ gɔlɔmi ye, k'o don an fɛ kow la fɔ an ka ɲi min ma. Hali bi ni Musa Dunbiya, ni kɔrɔjɛ Musa Dunbiya de kan don. Kɔrɔjɛ Musa Dunbiya, mayabulon bulontigi, o ye ne ye. Mayabulon min sigira Mali kɔnɔ ko ka kulufindenw nakunu, ka u ɲɛsin u yɛrɛ ko ma, ka u kunnafoni, k'u lasɔmi. O mayabulon, o bulontigi de ye ne ye. Ɔ bi n b'a fɛ k'an badenw baro ni baro min ye, o ye an ka sunkun yɛrɛ kɔnɔkow ta ka ɲɔgɔn nakiya ni sunkun kɔnɔkow ye. Fɛn dɔ bɛ sunkun kɔnɔ ko yiri ladɔn. An bɛ bi baro k'o kan. O tuma bi baro, o tɔgɔ ye yiri ladɔn ani mɔgɔ ladɔn. Yiri ladɔn ani mɔgɔ ladɔn. Yiri ladɔn, n'i y'o fɔ mɔgɔ caman b'o dɔn, mɛ n'i ko ko mɔgɔ ladɔn, a bɛ bala, kuma in bɛ bala mɔgɔ caman na. Kuma in bɛ bala mɔgɔ caman na. Nka ladɔn bɛ yiri la cogoya min na, n bɛna a fɔ aw ye k'a fɔ ko ladɔn fana bɛ mɔgɔw la ten. Ayiwa, denmisɛnnin minnu mɔnna duguba kɔnɔ, aw yɛrɛ caman tɛ yiri ladɔn dɔn. Yiri ladɔn ye fɛn min ye, ça fait o ye yiri sugu dɔ de ye. Ale a lili tɛ dugu ma dɛ, ale bɛ falen yiri wɛrɛw de kan. A b'a lili don yiri wɛrɛw sogo kɔnɔ, ka o yiriw ji sama k'i yɛrɛ balo o la. O ye yiri ladɔn ye. Donc n'i yala, a ka ca si la kosɛbɛ, i bɛ si ladɔn ye. Si ladɔn ka ca anw fɛ ni yiri caman ye. Ɔ nka yiri wɛrɛw ladɔn bɛ yen, nɛrɛw ladɔn bɛ yen, jala ladɔn bɛ yen, sunsunw ladɔn bɛ yen, yiri bɛɛ bɛ ladɔn kɛ. A ladɔn in bɛ sɔrɔ mun fɛ? Kɔnɔw de bɛ taa yiri ladɔn dɔ dun. N'u y'a dun, a kisɛ, u bɛ n'o bo kɛ yiri wɛrɛ kan. N'a kisɛ nɔrɔla yiri wɛrɛ la dɔrɔn, a bɛ don o la, a bɛ lili don o la k'i falen k'a kɛ yiri wɛrɛ ye o lili in na, k'a sɔrɔ yiri in dɔ tɛ. N'i ye ladɔn yɛrɛ bulu ye ani yiri yɛrɛ bulu ye, i bɛ sin k'u bɔ ɲɔgɔn na ten ka dɔn ko aa, nin falenna nin kan, nka nin dɔ tɛ nin ye. O de kosɔn anw ka dɔnkilidala dɔw ko ko n'i ye yiri dɔn, n'i ma ladɔn dɔn, halisa i ma yiri dɔn. Ɔ tubabuw ka faamuya la, yiri ladɔn ye yiri kɛlɛbaga de ye. Ɔ nka anw y'a kɛ kabako ye, an bɛ fura caman yɛrɛ bɔ a la. Nka tiɲɛna a bɛ yiri kɛlɛ, bawo ale lili tɛ dugu ma. A b'a lili sɔɔri yiri de la, i n'a fɔ nfɛrɛ bɛ nɔrɔ wulu la cogoya min na, walima nfɛrɛ bɛ nɔrɔ misi la cogoya min na. Ale b'a lili, a lili don yiri wɛrɛ kɔnɔ ten, ka yiri in ji sama, walima a ɲɛji sama k'i balo ni o ye. O ye yiri ladɔn de ye. Wa ni yiri ladɔn cayara yiri o yiri la, n'a cayara k'a caya ka caya, a bɛ se ka yiri yɛrɛ faga, bawo a bɛ yiri ji min ka ban. N'a cayara ka dama tɛmɛ, a bɛ yiri faga. Ɔ n'i y'a ye a bɛ yiri kan, nka yiri dɔ tɛ dɛ, i b'a dɔn dɛ, i b'a ye a kɛcogo la k'a fɔ yiri dɔ tɛ. Ɔ o bɛ cogoya min na, n y'a fɔ cogo min na ko ni yiri ladɔn cayara, a bɛ yiri faga. O bɛ cogoya min na, mɔgɔ ladɔn fana bɛ yen. Bon, fɛn dɔ de bɛ anw ka somɔgɔya kɔnɔ bi, ni o donna anw na k'i don anw farisogo la k'i kɛ an dɔ ye, k'a sɔrɔ an dɔ tɛ. U bɛ ka balo anw ka somɔgɔya kɔnɔ k'a sɔrɔ an dɔ tɛ. Yiri ladɔn bɛ yiri kan cogo o cogo, ka yiri ji sama k'i balo a la. Mɔgɔ ladɔn fana bɛ yen ka don anw ka somɔgɔya kɔnɔ k'i balo anw na k'a sɔrɔ an dɔ tɛ. O de kosɔn ne b'a fɔ o ma ko mɔgɔ ladɔn. N ma kuma in fɔ gansan dɛ, n ye yiri ladɔn kɛcogo lajɛ, ka nin fɛn ninnu kɛcogo lajɛ anw ka somɔgɔya kɔnɔ. O de kosɔn ne y'a fɔ aw ye ko An ka ɲɔgɔn kalan mɔgɔ ladɔn na dɛ. Mɔgɔ ladɔn ye mun ye? Ne ka baro caman na, n bɛ tubabu wolosow ko fɔ aw ye, ka arabu wolosow ko fɔ aw ye. Arabu woloso ye anw ladɔn dɔ ye. Tubabu woloso, o ye anw ladɔn dɔ ye. Tubabu mara, ni dɔw k'a ma ko démocratie, o ye anw ladɔn dɔ ye. Bon, tubabu kalan, n'u b'a fɔ ma ko école, o ye anw ladɔn dɔ ye. Tubabu miirina yɛrɛ, tubabu ka miirina, o ye anw ladɔn dɔ ye. Diinɛ, wali diinɛ min nana anw ka jamana kɔnɔ, wali diinɛ sugu ka ca an fɛ yan sisan, olu ye an ladɔn dɔ ye. Jihadi kɛlɛ, o ye an ladɔn dɔ ye. Terroriste kɛlɛ, jihad, rebelliya, olu ye an ladɔn dɔ ye. Ɔ, ladɔn ninnu, u cayara, u cayara. Ɔ, ni ladɔn yɛrɛ, n'i ko k'i b'a kari cogoya dɔ la, i b'a nɔ ye yiri yɛrɛ la, bawo a lili donnen don yiri kɔnɔ. Ɔ, n filɛ ka mɔgɔ ladɔn minnu fɔ aw ye nin, aw b'a dɔn ninnu kɛra i n'a fɔ an dɔ ye sa, bawo a b'an sogo la, nka an dɔ tɛ dɛ, an dɔ tɛ fiyewu. Tubabu woloso b'an sogo la, nka golofin yɛrɛ yɛrɛ tɛ. Arabu woloso bɛ an sogo la, an ka somɔgɔya, an ka dugu kɔnɔ, nka golofin yɛrɛ yɛrɛ tɛ. Ayiwa, tubabu mara, o bɛ ka anw farafinna bɛɛ mara bi, nka golofinna mara cogo tɛ, golofinna mara dɔ tɛ. Wali diinɛ minnu nana golofinna, olu b'an ka dugu kɔnɔ bi ka caya, nka golofinna namu tɛ. O de kosɔn an b'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ma ko mɔgɔ ladɔn. Yiri ladɔn, n'a cayara ka caya ka caya, a bɛ yiri faga cogoya min na, mɔgɔ ladɔn fɛnɛ, n'a cayara ka caya, a b'an ka mɔgɔya fɛnɛ faga ten, k'an ka mɔgɔya tiɲɛ, k'an ka mɔgɔya lanɔgɔ. Ɔ, o la mɔgɔ ladɔn cayara anw ka somɔgɔya kɔnɔ bi, mɔgɔ ladɔn cayara an ka jamana kɔnɔ bi, fɔ an yɛrɛ kɔnɔ galen don, an t'a dɔn an b'a kɛ cogoya min na. Ɔ, kɛlɛ, jagoya kɛlɛ min nana bi anw kan, o ye an ladɔn dɔ ye koyi. An b'a dɔn gouvernement bɛ ka i seko kɛ. U ye mugu susu, ka nɛgɛw gosi, ka kisɛdenw gosi, ka mugu caman susu. Ɔ, nka kɛlɛ min don, mugu dama tɛ a ɲɛ dɛ, tama dama t'a ɲɛ, muru dama t'a ɲɛ. Kɛlɛ min don, fo hakili ka fara a kan, fo hakili ka fara fanga kan ka kɛlɛ in kɛ, bawo kɛnɛma jugu ani sokɔnɔ jugu de farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna anw ka jamana ci k'a yɛrɛkɛ, k'anw si lasa, k'an ka dugu nafolo suɲɛ. O tuma, o kɛlɛ, ayiwa, a tɛ ɲɛ kɛli kɔ koyi. Bamananw ko ko i tɛ ɲɛ bo min cɛli kɔ, k'i k'i bolo fila don a kɔrɔ. Awɔ, kɛlɛ in tɛ ɲɛ kɛli kɔ, bawo olu de ko, tubabuw y'i kali k'olu tɛ balo ni anw jeli tɛ. Anw dun mago bɛ an jeli la walasa an fana ka balo. O bɛ kɛ cogo di? U nana ni ladɔn caman ye ka don anw na, mɔgɔ ladɔn minnu tɛ an dɔ ye. O tuma, anw bɛ se ka ladɔn nin bɔ an na cogo jumɛn na walasa an ka se ka mɔgɔya kɛ dɛ? Kuma bɛ yen. Ɔ, ayiwa, an minnu bɛ maaya bulon kɔnɔ, anw jɔyɔrɔ ye min ye nin ko la, o ye ka mɔgɔw lakunu, k'u lasɔmi janfa min bɛ yen, u k'a dɔn janfa min bɛ farafinna kun kan, u k'a dɔn. A kana fila la tan dɛ, farafinden caman bɛ janfa in kɔnɔ koyi. Bawo ne ka kuma bɛɛ la, n b'a fɔ aw ye ko subaga tɛ don du kɔnɔ ka duden dɔ ta k'a dun. Ni sokɔnɔmɔgɔ dɔ tɛ subaga teriya la, kɛnɛma subaga minnu nana anw ka jamana kɔnɔ ka na bi anw kan, u teriw b'an ka so kɔnɔ, u teriw b'an ka dugu kɔnɔ. O tuma o teri ninnu, ne b'a fɔ olu de ma ko bobarala ŋuni. O bobarala ŋuni nin, n bɛ tila ka video wɛrɛ kɛ olu kan, a ko olu dɔn. Ɔ, anw jɔyɔrɔ ye min ye a ko la, ka ko ɲɛfɔ aw ye, k'aw hakili lasɔmi. Ayiwa, aw ka dɔn fɛn min bɛ yen. Aa, mɔgɔladɔn ninnu, kɛlɛ dama t'a ɲɛ dɛ. An ye mugu san, an ye marifaw san, olu ta dama t'a ɲɛ dɛ. Muruw b'an bolo, tamaw b'an bolo, o t'a ɲɛ dɛ. An ka hakili fara kan de, an bɛ se ka fɛɛrɛ kura jumɛn de kɛ ka ninnu kunbɛn, ani kɛlɛ ninnu kunbɛn. Ɔ, an minnu bɛ nin tɔn sugu ɲɛfɛ, an ka baara ye o de ye, ka aw ɲɛfɔ aw ye, aw ka faamuya sɔrɔ janfa min bɛ an kan, a ka faamuya sɔrɔ a la. Ɔ, n'an farala ɲɔgɔn kan, ani an baden tɔw, n'an farala ɲɔgɔn kan, an na se ka fɛɛrɛ sɔrɔ mɔgɔladɔn ninnu na. O de tun bɛ n fɛ k'a fɔ aw ye bi. Hakili la nin fɔlen man dɔgɔn. N bɛ bi ta bila yan ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Hali bi anw ka janfa, anw ka jamana in, ayiwa, k'a ɲini an bɛnba sukɔrɔw fɛ, u ka wuli k'i jɔ anw fɛ, k'anw ka jamana in kisi k'a kana. Jamana den o den n'a bɛ jamana janfa la, o tuma a ka wuli k'u kun ci, k'u da fara, k'u ka so ci, k'u ka so dagakolon ci. A kana filenkolon ci dɛ, bawo n'i ye filen ci, filen bɛ se ka kala ɲɔgɔn na, mɛ ni dagakolon cira, ni daga cira, o y'o bannen ye. O tuma jamanaden fɛn o fɛn bɛ an ka jamana janfa la, i kɛra sanfɛ, i kɛra duguma, o tuma bɛnba sɔrɔ min, an y'a ɲini aw fɛ, a k'u kun ci, k'u da fara, k'u ka du ci, k'u kɔ tiɲɛ, k'u ɲɛ tiɲɛ, ka ndolon da u ka so da la. Jamanaden minnu bɛ jamana fɛ, fɛn o fɛn b'a fɛ ka fɔ farafinna ka taa ɲɛ, golofinna ka taa ɲɛ, Mali ka taa ɲɛ, o tuma an bɛ dugawu kɛ olu ye, ka se d'u ma, ka kiya d'u ma, ka jɛɲɔgɔn ɲuman d'u ma, ka jatigila ɲuman d'u ma, walasa an ka se k'an ka jamana k'a bɔ nɔgɔ la, k'a kunmabɔ. N bɛ dan yan bi. Nin ne kɔrɔjɔ Musa Dunbiya mankan ye, maaya bulon bulontigi, k'aw fo, k'aw waleɲuman dɔn. Aw k'an bɛn don wɛrɛ. Aw kana ɲinɛ dɛ, n ka baro ni caman bɛ YouTube kan. N'aw donna YouTube kan, a k'a sɛbɛn dɔrɔn Kɔrɔjɔ Musa Dunbiya. O tuma baro tɔ minnu bɛ yen tubabukan na ani bamanankan na, aw b'a bɛɛ lajɛlen ye. N b'aw fo, k'an bɛn don wɛrɛ.